إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاتقوا الله تعالى عباد الله حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وهجروا أسباب سقط الجبار فإن أجسامكم على النار لا تقوى عباد الله سورة وجيجة في كتاب الله قد حوت علما كثيرا وفي كل كتاب الله هدى ونور وشفاء لما في صدور هذه سورة القشيرة في آياتها الأجيمة في معانيها وحكامها وإجتها قال أنها الإمام الشافعي رحمه الله لو تدبر الناس هذه السورة لوشاتهم تلكم عباد الله هي سورة العصر an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔw ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si de tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan a n'a ka dunkew a n'a ka seyibaw ala k'o kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ye siran ala ɲɛ masa min kɔrɔtalen don ala ka jɔnw ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la a ka silamɛya mina silamɛya ka juru min n'a tɛ tigɛ a k'o mina a ka siran sababu sababu n'a b'a tigi ala dimi aw kɔrɔ a k'a yɛrɛ kɔlɔsi o siraw ma parce que a ka farikolow u tɛ se ka tasuma ku a ka farikolow u tɛ se ka tasuma ku tasuma tɛ ku a ka farikolow la ala ka jɔnw sora dɔ a bɛ ala ka kitabuba in kɔnɔ sora in sora suruman de don mais a ye dɔɔni caman de fara ɲɔgɔn kan ala ka kitabu bɛɛ kanda de b'a bɛɛ kɔnɔ nɔɔrɔ de b'a bɛɛ kɔnɔ ala ka kitabu yɔrɔ bɛɛ ye fura ye hadamadenw ka dusukun min b'u kɔnɔ balimaw nin sora a ka surun a ka ayaw la mais sora in ka bon a ka maana la a n'a ka kiiriw a n'a ka waajiliw nin sora imamuna safayi ko sora in ka kibaruya la a ko ni hadamadenw tun ye nin sora in jate mina ka taasi n'a ye ko nin sora in b'u bɔ waajuli la nin sora in a tun bɛ hadamadenw labɔ hali ni waajuli wɛrɛ ma kɛ u ma nin sora tun b'u lawasa balima sora in ye sora jumɛn ala ka jɔnw suratul asir nin sora in sebaw ye sora in ka bonya dɔn ka sora in ka karama dɔn ka sora ka fasamanciya dɔn ka sora ka dɔnni min bɛ sora in kɔnɔ k'a dɔn nafa min bɛ sora in na k'a dɔn O de y'a to a sabatira ciden ka sɛbaw dɔ bolo, ni mɔgɔ fila bɛnna yɔrɔ la, u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ abada, u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn ma abada, fo kelen ka nin sɔra kalan a tɔ kelen denw ka k'a lamɛn. Hadisa nana: kana rajulani min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam ija altaqaya la yatafarraga hatta yaghraw ahaduhuma lil akhir wal asri inna al insana lafi qusur summa yusallimu ahaduhuma ala al akhir. Hadisa nana ko ciden ka sɛbɛw ko n'u bɛnna sira la, u ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la, k'u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abada, fɛ u dɔw bɛ suratul asiri kalan dɔ kan. N'u ye suratul asiri kalan ɲɔgɔn kan wagati min, u bɛ ɲɔgɔn fo ka fara ka bɔ ɲɔgɔn ma. Sɛbɛw tɛ kow kɛ ni u kun ye, olu tɛ ko kɛ ni u kun ye ka ko kɛ u yɛrɛ ma tɛ. N'u ye fɛn o fɛn kɛ, sɛbaw, i b'a ta, i b'a sɔrɔ u y'a ta u ka karamɔgɔ la min ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam. U tɛ ko kɛ u yɛrɛ ma tɛ. N'i y'a ye sɛbaw ye nin kɛ, u ye delila sɔrɔ a la ka bɔ u kuntigi de bolo, an bɛ kuntigi min ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Nin sɔra, Ala ko: bisimilahi rahmani rahim, wal asri innal insana lafi qusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sɔra in, Ala kalila de fɔlɔ ni wagati ye. Balimaw, wagati fɛn belebeleba de don, parce que su ni tile bɛ yɛlɛma yɛlɛma ale de kɔnɔ. Hɛrɛw, tɔɔrɔw, o bɛ ale de kɔnɔ. Kow bɛ kurakuraya ale de kɔnɔ. Yɛlɛma yɛlɛma bɛɛ bɛ kɛ wagati ninnu de kɔnɔ. Hadamaden ka wagati ani bɛ ɲɛnamaya min kɛ ani si hakɛ min dir'i ma, ko tɛ min ye ko denni ye, koba de don. Ala a dagara Ala ye, ale de ta ye a ka danfɛnw ye, a kɛ kale ni fɛn ye min y'a diya a ka danfɛnw na. Mɛ a tɛ daga hadamaden e ka kali ni danfɛn ye. Ni hadamaden kalina ni danfɛn ye dɔrɔn, i ye filanan fara Ala kan. Mɛ a bɛ daga Ala ka kale a ka danfɛnw, Ala ka kali ni fɛn ye a ka danfɛnw na min y'a diya. Awa, ni Ala kalina ni fɛn o fɛn n'a ka danfɛnw na fana, o b'a yira o fɛn ye fɛnba de ye, o fɛn ye fɛnba de ye. O de y'a to Ala kalina ni wagati ye, hadamaden yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bɛ wagati min kɔnɔ. A ko: innal insana lafi kusuri, ko hadamaden bɛɛ bɛ pɛrɛdi kɔnɔ. I kɛra muso ye, i kɛra cɛ ye o, denmisɛnnin do, makɔrɔba do, fantan do, setigi do, faama do, kɔfɛmɔgɔ do, Ala ko ko a bɛɛ de bɛ pɛrɛdi kɔnɔ, hadamaden bɛɛ. Mɛ pɛrɛdi, Ala ye hadamadenw dɔ bɔ pɛrɛdi in kɔnɔ, mɔgɔ min ni mankutu naani sabatira i la, Ala y'o tigilamɔgɔw bɔ pɛrɛdi in kɔnɔ. O mankutu naani ye mun ye? Al-imanu wal amalu salih wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Limaniya ani ka baara ɲuman kɛ ani ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye ani ka ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye. Ni mankutu naani ni o sabatira mɔgɔ min na, e bɔra pɛrɛdi in kɔnɔ. Pɛrɛdi min bɛ sɔrɔ diɲɛ, pɛrɛdi min bɛ sɔrɔ lagara, e bɔra o kɔnɔ ni mankutu naani sabatira i la. Awa, hakilima kelen kelen fana b'a fɛ, hakilima kelen kelen a t'a fɛ ka pɛrɛdi. Hakilima kelen kelen bɛ min fɛ, a ka gaɲɛ. Mɛ i bɛ ɛwa pɛrɛdi cogo di? Mɔgɔ caman t'o de dɔn. Ko jumɛn bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ gaɲɛ? Mɔgɔ caman t'o de dɔn. Donc Ala filɛ k'u fara ɲɔgɔn kan nin sɔra suruma in kɔnɔ, sɔra min denmisɛnnin, makɔrɔba, min kalanna, min ma kalan, muso, a bɛɛ bɛ se ka sɔra in durusi. Mɛ hadamaden ka kunnadiya bɛɛ diɲɛ ani lagara, a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin sɔra surumani kɔnɔ. A ko hadamaden bɛɛ bɛ pɛrɛdi kɔnɔ. Mankutu fɔlɔ ye mun ye? illa allazina amanu, fo ni mɔgɔ minnu limaniyara. Al-imanu tasdiqu bil qalbi wa qawlu bil lisani wal amalu bil jawarihi yajidu bi taati wa yanqusu bil mashiya. Limaniya ye o ye de ka da Ala la i dusukun kɔnɔ, ani nɛn fana k'a fɔ, ani sufɛw ka baara kɛ n'a ye. Limaniya bɛ jidi n'i bɛ ka Ala bato, limaniya bɛ nagasi n'i ye Ala sɔsɔ. Limaniya tɛ se ka kɛ ko n dara Ala la dɔrɔn n'i tɛ baara kɛ. O de y'a to Alihasanu Basiriw ko, a ko laysa al-imanu bi tahalli wala bi tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. A ko limaniya tɛ ka limaniya nata ka kuma fɔ ka minɛnw don u yɛrɛ la, a ko limaniya t'o ye dɛ. A ko limaniya ye de a ka sabati dusukun kɔnɔ, i ka baaraw ka tiɲɛtigiya. Wala nin ye fɔlɔ ye, limaniya min bɛ hadamaden bɔ pɛridi kɔnɔ k'i gaɲɛ. A mankutu fɔlɔ mun ye? Ka da Ala la, ka limaniya. Mankutu filanan, wa amilu salihati, u ye baara ɲuman kɛ. Baara ɲuman fana a tɛ se ka kɛ baara ɲuman ye abada fo sarati fila de ka dafa la. Wa ma kullu amal yakunu saliha illa idha tawaffara fihi al-ikhlasu lillahi min jami' anwa'i shirk wal mutaba'atu lirrasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tariku jami'il bidai wal muhaddasat. Baara ɲuman fana sarati fila ka sabata la. Sarati fɔlɔ ye mun ye? Baara ɲuman kɛli la, i k'i dusukun kalasi Ala ye, i k'i dusukun kalasi Ala ye ka bɔ fulankafoya nɔɔniya bɛɛ ma. Fulankafoya kunbaba kana y'i bolo, fulankafoya fitinin kana y'i bolo, fulankafoya dogolen kana ye i bolo. Ni nin sabatira baara min na, o de tɔgɔ ye ko baara ɲuman. Sarati fɔlɔ ye nin de, sarati fɔlɔ nin de, baara ka kalasi Ala ye ka bɔ fulankafoya nɔɔniya bɛɛ ma. Nin ye sarati fɔlɔ ye. Sarati filanan, i ka tugu ciden kɔ sallallahu alayhi wa sallam. Ka tugu ciden kɔ, o fana bɛ jumɛn yira? Wa tariku jami'il bidai wal muhaddasat. I ka bidiya bɛ to yen, ani ko kura ko kura bɛ diinɛ kɔnɔ, i k'a bɛ to yen. Donc ni nin sarati fɔlɔ dafara baara min na de, u b'a fɔ ko baara ɲuman. Nin de ye mankutu filanan ye, mankutu filanan min ni a sabatira mɔgɔ min na, hakiliman kelen kelen bɛ gaɲɛli min fɛ, i bɛ gaɲɛ. Hakiliman kelen kelen tɛ pɛrɛdi min fɛ, i bɔra pɛrɛdi kɔnɔ, i tɛ pɛrɛdi. Balima, mɔgɔ caman de bɛ u bɛ baara kɛ, mais u ka baara u t'u jidi foyi la Ala fanfɛla la fo k'u ma bɔ Ala ma. Baara baara a ɲana e ɲɛ kɔrɔ cogo o cogo, a cayara e ɲɛ kɔrɔ cogo o cogo, a cɛɲana e ɲɛ kɔrɔ cogo o cogo, ni baara in ma kalasi Ala ye, a ma kɛ i ma tugu ciden kɔ baara in kɔnɔ, a ma bɛn ciden ka sunna ma, o baara masina tɛ e jidi foyi la fo k'i ma bɔ Ala la. Minani kɔni tɛ minɛ, a b'i ma bɔ Ala la yɛrɛ de, parce que Ala kama ko tɛ, i ma tugu ciden kɔ sallallahu alayhi wa sallam. Nin ye mankutu filanan ye min bɛ hadamaden bɔ pɛridi kɔnɔ. Mankutu sabanan, wa tawasaw bil haqqi, u ye ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ kɛli ye, ka tiɲɛ ɲini k'a dɔn k'a kɛ, ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ kɛli ye fana. Nin de ye mankutu sabanan ye. Al haqqu diddi kullu batil. Tiɲɛ kɔrɔ ye mun ye? Fɛn o fɛn ye nkalon de ye, nkalon tana de tɔgɔ ye ko tiɲɛ. Ala bato b'a la, Ala y'i yamaruya ni minnu ye k'u kɛ, Ala y'i fatanya ka bɔ minnu na k'u to yen, o de tɔgɔ ye ko tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ kɔnɔna na ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ, a b'o kɔnɔna la an ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye, an ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Parce que hadamaden, ni e yɛrɛ ɲana, i ka baaraw karasila Ala ye, i ka baaraw bɛnna ciden ka sunna ma, o tɛ se ka wasa kɛ, o tɛ se k'i bɔ pɛridi la abada fo i ka mɔgɔ wɛrɛw fana ɲɛ de. Mɔgɔ wɛrɛw i ka olu fana dila k'u ɲɛ, k'u ɲamariya u ka ɲuman kɛ, k'u fatanya u ka juguman in u k'a ye k'a to yen. Minnu ye ka dawa kɛ fana, a bɛ watawasaw bil haqi, ka ɲɔgɔn yamari ni ɲuman, a b'o kɔnɔ i ka mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma. Mɔgɔ minnu jahili minnu tɛ min dɔn, i ka jahiliw ladɔnniya. Mɔgɔ minnu ɲinana min kɔ, i k'u hakili jigi a la. Ala sɔsɔlaw, i k'u waaju. Ala kotalaw, i k'u waaju, ka mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma, ka mɔgɔw wele ka taa Ala kelen pewu bato ma. Nin de ye watawasaw bil haq. Balimaw, nin tɛ komi mɔgɔw dɔw b'a jate minɛ cogo min. E min bɛ mɔgɔw yamari ni ɲuman ye, i bɛ mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma, o b'a fɔ ko nin filɛ dɛ, a bɛ i don ko bɛɛ la, a b'a da don ko bɛɛ la, hali hadamadenw ka kow a bɛ taa yɛrɛ cogo bɛ olu fana la. Ayi, Ala de y'a yamaruya n'a ye. Hadamaden n yɛrɛ ka ɲɛ, o tɛ kisi ye o, fo i ka mɔgɔ wɛrɛw de dila, fo i ka mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ. O de y'a to Ala ko watawasaw bil haq, o de y'a to Ala y'o fɔ. Balimaw, ɲɔgɔn yamaruya, i m'a ye banisiralankaw, Ala y'a nati hadisa kɔnɔ, ciden y'a nati hadisa kɔnɔ fɔlɔ, a ko inna nasa ija araw munkara walamu yuqayyiruhu yushiku an ya'ummahumullahu bi iqabi minhu. Ciden ko hadamadenw filɛ dɛ, n'u ye ko kɔnɔ kɛ n ye, ko kɔnɛ n'u ye mɔgɔw ye u bɛ ko kɔnɛ kɛ, n'u ma mɔgɔw bali ko kɔnɛ in kɛli la, ka ko kɔnɛ yɛlɛma ka bɔ yen, ko a ka teli Ala bɛ lajaba nati k'u bɛɛ ta k'u halaki. Lajaba min bɛ bɔ Ala fɛ. Banisiralankaw, waqad la'ana Allahu bani Israila li'annahum kanu la yatanahawna anil munkari fa'aluhu. Ala ye banisiralankaw danga mun na? A ko parce que olu n'u ye ko kɔnɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni ko kɔnɛ kɛra k'u tɛ ɲɔgɔn bala la, ko ni ko kɔnɛ min kɛra u n'u cɛ la ɲɔgɔn cɛ, k'u tɛ mɔgɔ bali ko kɔnɛ na. O de y'a to Ala y'u danga. Wala nin de ye mankutu sabanan ye min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ k'i gaɲɛ diɲɛ ani lahara. A mankutu sabanan de filɛ nin ye: an ka ɲɔgɔn yamari ni tiɲɛ ye, an ka ɲɔgɔn yamari ni ɲumanw de ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ ko juguw ma. Barakallahu li ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وتواصوا بالصبر. Balimaw, min ye mankutu naaninan suratul asri in kɔnɔ, sura min a ka surun a ka ayaw la, mɛ a ka maanaw la a ka dun, a ka kiiriw la a ka bɔ, a ka wajuliw la a ka bɔ, a ka dɔnniw la a ka dɔnni ka ca kosɛbɛ. Watawasaw bi saburi. Mankutu naaninan min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ k'i gaɲɛ, watawasaw bil haq, u ye ɲɔgɔn ɲama, watawasaw bi saburi, u ye ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye. Balimaw, sabali qualité saba de don: asabaru ala taatillahi, wa sabaru maasiyatillahi, wa sabaru ala aqdarillahi mulima. Ka sabali ka Ala bato, ka sabali ka Ala kota ye ka to ye, ka sabali Ala ka latigɛ diminɛw kɔrɔ. U ye ɲɔgɔn ɲamara ni nin fana ye. Balima, mun na Ala y'a nati watawasaw bi saburi, o nana watawasaw bil haqqi kɔfɛ? Parce que hadamaden filɛ, n'i kɛra mɔgɔ ɲamarikɛla ye, ka mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma, i bɛ tɔɔrɔ de sɔrɔ jagoya. I bɛ tɔɔrɔ kumalama sɔrɔ, tɔɔrɔ kɛwalelama i b'a sɔrɔ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ jɔ ni Ala ta ye, ka jɔ ni ciden ta ye, jagoya i bɛ tɔɔrɔ de. Tɔɔrɔ kumalama i b'a sɔrɔ ka bɔ hadamadenw fɛ, tɔɔrɔ kɛlawalema i b'a sɔrɔ ka bɔ hadamadenw fɛ. O de y'a to Ɲɔgɔn ɲamara ni tiɲɛ ye. O kɔfɛ, Ala k'u ye ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye, parce que a bɛ ɲɔgɔn ɲamarali min kɛ ni ɲuman ye, a bɛ ɲɔgɔn ɲamarali min kɛ ni ɲɔgɔn fatanya min kɛ ka bɔ juguman ma, tɔɔra mun b'u sɔrɔ o fana kɔnɔ, u ye ɲɔgɔn yamaruya u ka sabali tɔɔra in kɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ fana, ni e ma kɛ sabali ye hadamadenw ka tɔɔraw kɔrɔ, kumalama na kɛwalelama, e tɛ se ka duumɛ i ka ɲamarali kan ni ɲuman ye, i tɛ se ka duumɛ i ka balili la ka bɔ kojugu ma. Ni sabali tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye, mɔgɔ o mɔgɔ tɛ se ka sabali hadamadenw ka tɔɔrɔw kɔrɔ, a kumalama, a kɛwalelama, e bɛ ɲamarali min kɛ ni ɲuman ye, i bɛ balili min kɛ ni juguman ye, i tɛ se ka duumɛ kan, i b'a bila de. O de y'a to Ala ye ɲamarali kɛ ni sabali ye. U ye ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye. Hadamaden bɛ weleli min kɛ ka taa Ala ma, i bɛ weleli min kɛ ka taa tawhidi ma, i bɛ weleli min kɛ ka taa ciden ka sunna ma, la fahamu sarafu sali, labuda i bɛ tɔɔrɔ, i bɛ tɔɔrɔ kumalama sɔrɔ, i b'a kɛlama sɔrɔ, fo i ka sabali de. I bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ. Sabali kɔrɔ tɛ ka ɲamariyali bila, ka balili bila, k'i da de ka bɔ tiɲɛ la, k'i da de ko kɔnnen bɛ kɛ, i tɛ kuma. O tɛ sabali ye dɛ, o tɛ sabali ye. Ala kan bɛ sabali min ma, ɲamariyali ni ɲuman, i b'o kɛ dɛ, ka mɔgɔ bali ni kojugu, i b'o kɛ dɛ, ka tiɲɛ fɔ, i b'o kɛ dɛ, mais tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ. I kana ɲamarili ani balili, i kana dabila. O de y'a to Lugumana ko: ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. Lugumana ko: n den, a ko salli nati a cogo la, i ka mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, i ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. Mais n den, n'i kɛra ɲamarali kelen ni ɲuman ye, ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma, tɔɔrɔ b'i sɔrɔ dɛ, i bɛ tɔɔrɔ, tɔɔrɔ b'i sɔrɔ, a kumalama n'a kɛwalelama. Mais kana ɲamaruyali ni ɲuman ye, kana bila dɛ, ka mɔgɔw bali ni kojugu, kana bila dɛ, ko tɔɔrɔ y'i sɔrɔ dɛ. Wasbir ala ma asabaka. Tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ ɲamaruyali kosɔn, tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ balili kosɔn, i bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ. Inna zalika lamina azmil umur. O de ye ko belebeleba minnu ni Ala ye mɔgɔw ɲamaruya n'o ye, o ye o dɔ de ye. Balimaw, cidenw fana tɔɔrɔ la. O de y'a to cidenw fana ko: wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Tuma min ciden ciden cira, a bɛ tɔɔrɔ la de. Cidenw ko u ka mɔgɔw ma, u ko: mun na anw ta an ka kow da Ala kan? Anw bɛ sira tirali min kan, Ala de y'an kan da ka taa ma. Wala nasbiranna ala ma azaytumuna. Ayiwa, a b'a kɛ ka tɔɔrɔ tɔɔrɔ kan na fana, wallahi an bɛ sabali ka tɔɔrɔ in kɔrɔ de, an tɛ ɲamarali balili dabila. Cidenw ye nin de fɔ: wallahi a b'an tɔɔrɔli min kɛ, an bɛ sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ de ka muɲu. Ɲamarali balili, an t'a dabila fana. Ayiwa, an y'an ka kow da Ala kan. Ayiwa, mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i ka i ko da fɛn kan, i k'i ka ko da Ala kelen pewu de kan. Cidenw ye nin de fɔ. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: summa kana min allazina amanu wa tawasaw bisabri wa tawasaw bil marhama. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko o kɔfɛ, u kɛra mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu limaniyara ni Ala ye, u ye ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye, u ye ɲɔgɔn ɲamara ni hinɛ nɛɛma ye. Balimaw, min ye Sɛku Sali Fawuzani Fawuzani, a ko ni mankutu saba n'u farala ɲɔgɔn kan kafo kɔnɔ dɔrɔn, kafo bɛ jɔ. Jamanadenw kafo, n'u limaniyara ni Ala ye, kafo u bɛ ɲɔgɔn ɲamara ni tawhidi ni Ala ka limaniya min ye, tɔɔrɔ min b'u sɔrɔ kɔnɔ, u sabarira o kɔnɔ. Kafo mankutu sabanan, n'u hinɛna ɲɔgɔn na, ayiwa, kafo bɛ ɲɛ, kafo bɛ ɲɛ, parce que u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. N'a bɛ hinɛ ɲɔgɔn na, n'a bɛ ɲɔgɔn nɛɛma, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Ni nin ko saba sabatira kafo kafo la, kafo bɛ jɔ. Limaniya sabatira ye, ka ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye ɲamariyali ni balili ninnu kan, o sabatira ye, ka hinɛ ɲɔgɔn na, o sabatira ye. Ni ninnu saba n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kafo kafo la, kafo in bɛ jɔ. Donc n balimaw, nin sɔra suruma min filɛ nin ye, a nafa, a fayida, a tɛ se ka ban pewu. Ni hadamaden de ko Ko kunnadiya sababu ye min ye, ne k'o dila k'o kɛ kitabu ye min bɛ hadamaden kisi pɛrɛdi ma, n k'o dala k'a kɛ kitabu ye ani mun bɛ kɛ sababu hadamaden bɛ gaɲɛ ka kunnadiya sɔrɔ. A tun bɛ mujalladatu, a tun b'a kɛ kitabu caman de tun bɛ se ka dila, a tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ, a tɛ se ka se a dan ma. Mɛ nin sɔra suruma min filɛ nin ye, ko naani dɔrɔn min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ, Ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ. Nin ko naani min bɛ hadamaden gaɲɛ, Ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin sɔra suruman kɔnɔ. O de y'a to Ala ko ni jinɛ ni hadamaden tun farala ɲɔgɔn kan, ko u tɛ se ka na ni kuranna ɲɔgɔnna ye, hari sɔra kelen, hari sɔra kelen, kuranna sɔra kelen ɲɔgɔnna, jinɛ ni hadamaden n'u farala ɲɔgɔn kan, u tɛ se ka na n'a ɲɔgɔnna ye. Nin b'a yira kuranna ye Ala ka kuma de ye. Ala ye bonya min di kuranna ma, ka karama min di kuranna ma, nin kun ye ma ewa jogo naani in kɔnɔ, ka diɲɛ kunnadiya ni lagara kunnadiya fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ. Nin ewa jogo naani in kɔnɔ, min ye lagara pɛrɛdi, min b'i pɛrɛdi diɲɛ, min b'i ewa i pɛrɛdi lagara, k'u bɛɛ yira a kɔnɔ. Nin b'a yira nin ye Ala ka kuma de ye, a yiriwalen don, a fɛrɛlen don, a ka don fana. Donc an bɛ Ala deli, balimaw, min ye nin jogo naani, Ala k'u sabata an na. Nin ye sɔrɔma surumani ye, taamulatu minnu b'a kɔnɔ, jateminɛ minnu b'a kɔnɔ, taasi minnu b'a kɔnɔ, n'an y'o fɔ k'u surunya aw ye kutuba in kɔnɔ. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.